bolo fila fa bɛ sunkalo ta kan jango an filɛ waati min na an bɛ gɛlɛya waati la gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ dɛ gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ yɛrɛ yɛrɛ de koyi karamɔgɔw b'a dɔn c'est maaw n'u ka kungo bɛna yan de n'a ɲamina dɔrɔn bɛna misiri la ni min t'a ɲɛnabɔra o tɛ ye bilen donc alimamu b'a gɛlɛya bɛɛ dɔn dekun bɛ yen dɛ maaw bɛ hami ni min ye bi o ye n bɛ mun sɔrɔ k'a dun balo hadamadenw bɛ ka hami ni min ye bi dɛ jama fanba n bɛ mun sɔrɔ k'a dun ni Allahu Taala y'o hami ta ka bɔ e min kan Ala ye hɛrɛ k'i ye dɛ e tɛ malo sɔngɔ dɔn i tɛ ɲɔ sɔngɔ dɔn i tɛ tulu sɔngɔ dɔn i tɛ nɔnɔmugu sɔngɔ dɔn fɛn o fɛn tɔgɔ ye ko dunfɛn e t'a si sɔngɔ dɔn nka nin fantan in o b'a bɛɛ sɔngɔ dɔn a bɛ hami n'a kelen kelen bɛɛ ye a bɛ jɔrɔ n'a kelen kelen bɛɛ ye Allahu Taala min ye e lafiya ka nin hami ta k'a bɔ e kan a hami bɛ min kan e t'i kɔfilɛ o tigi la e fara bɛɛ falen tɛ dɛ ko yahsabul mamturu anna kullal mutir k'a bɛ falen ɲɛna ko bɛɛ falen don bɛɛ falen tɛ dɛ degun bɛ mɔgɔw la san dɛ gɛlɛya bɛ mɔgɔw la ɔ sunkalo bɛna bin waati ma waati min fana degun barika ka bon a gɛlɛya barika ka bon anw fɛ yan o bɛɛ b'a to an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka ɲɔgɔn dɛmɛ a taawun wa tadamun wa ta'azur muminin tɛ dɔrɔn ni ne mago ɲɛna o y'a bannen ye ayi e mago ɲɛna i balima silamɛ mago ma ɲa i mago ma ɲa dɛ n ko nin y'i dɔ di innamal mu'minuna ikhwatun o kuma in anw m'o fɔ dɛ Ala de y'o fɔ ko muminunw ye balimamaw de ye balimaya in tɛ dɔrɔn tu es mon frère tu es ma sœur o balimaya ko tɛ dɛ o bɛ hali ani kafiriw cɛ mon frère ma sœur o t'a ni kafiriw cɛ wa o b'a ni diɲɛ maa bɛɛ cɛ o nka frɛriya tiɲɛ tiɲɛ Ala kan b'o nin ma al ukhuwa al islamiyya silamɛya balimaya yɛrɛ yɛrɛ silamɛya balimaya yɛrɛ yɛrɛ kuma in kan b'o de ma an ma deli k'a fɔ yan jihadi de sen fɛ ma'arakatul qadisiyya kɛlɛ bannen dɔ taara k'a bɛ taa a binakɛ den lajɛ n'a y'a sɔrɔ a ɲɛnama bɛ kɛlɛkɛyɔrɔ la a ye jiforoko fa bitɔn fa a fɛ ka taa n'a ye a bolo kɛlɛ kɛnɛ kan a sɔrɔ kɛlɛ kun cɛra mɔgɔw yɛrɛkɛ la a y'a balimakɛ dalen joli la a bɛ saya ni balo cɛ a bolila k'a bɛna ji d'a ma balimakɛ ko a bɛna min a degunnen bɛ a bɛ saya ni balo cɛ a ye silamɛ don ŋunankan mɛn yɔrɔ jan fɛ o fana bɛ ka ŋunan ni ji ye ale degunnen ko a balimakɛ ma ko taa ji di nin ma fɔlɔ n'o nin y'a min tuma min ne bɛ sɔrɔ ka min ne tɛ se ka min k'a sɔrɔ n balimakɛ degunnen bɛ minɔgɔ b'a la n tɛ se k'a min a bolila k'a bɛ taa ji di o fana ma sabanan fana ŋunana fan wɛrɛ fɛ nin fana ko taa ji di kari ma n'o y'a min tuma min ne bɛ sɔrɔ ka min a bolila k'a bɛ taa ji di o ma a y'a sɔrɔ o sara a seginna ka na k'a bɛna ji di filanan ma a y'a sɔrɔ o fana banna k'a bɛ taa ji di a balimakɛ ma a y'a sɔrɔ o fana banna e ka nin balimaya filɛ nin balimaya bɛ yen don min na o don silamɛya jɔra nin balimaya tun bɛ yen don min na o don mɔnɛ ma don Ala la mɔnɛ ma don Alakira la kuma n'a fɔ cogo don maa tɛ se ka mɔnɛ don Ala la o nka n'i ye Ala ka diinɛ dɔgɔya i ye mɔnɛ don Ala la i ye Ala ka ciden dɔgɔya i ye mɔnɛ don Ala la Ala bɛ dimi ema Ala ko innal ladina yu'dhuna Allaha wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirah wa a'adda lahum 'adaban muhina wal ladina yu'dhuna al mu'minina wal mu'minati bighayri maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina jamu gobsika Ala toro
ala ko ko mɔgɔ minnu bɛ ni ala tɔɔrɔ minnu bɛ ni ala ka ciden tɔɔrɔ ni ala ka danga b'a mɔgɔw kan kira ye maa minnu lajɛ o tun bɛ tan de silamɛya balimaya tun b'u ni ɲɔgɔn cɛ a dafalen kala ma silamɛya kari u ɲɛna parce que u bɛ ɲɔgɔn fɛ ne b'a fɛ ka sa e ka balo e yɛrɛ b'a fɛ ka sa ne ka balo ni e fara ne ma fa kɔrɔ ye k'e ma fa ni ne fana fara e ma fa kɔrɔ ye ko ne ma fa magow tun ye kelen ye hamiw tun ye kelen ye hami bɛɛ tun ye silamɛya ka kɔrɔta hali ni ne tɔgɔ ma fɔ hami bɛɛ tun ye ala ka diinɛ ka dɛmɛ hali ni n tɔgɔ ma fɔ nka anw de ko anw ka y'a bɛɛ ɲɛfɛ ni ne tɛ min na n b'a tiɲɛ o de y'anw to kɔ bi silamɛya balimaya bi da kan nka silamɛya balimaya tiɲɛ o tɛ terrain kan an bɛ taa min anw ye silamɛw ye nahnu muslimun anw ye silamɛw ye a ti maa si kɛ fɛn ye a tɛ se k'a to i ka jɔli kɛ dɛ anw ye silamɛw ye an kan k'a waleya terrain de kan k'a yira diɲɛ na k'a fɔ ko anw ye silamɛw ye k'a yira diɲɛ na k'a fɔ ala kira fatura kɛ tiɲɛ min to a bolo ɲɔgɔn dɛmɛ sira fɛ ɲɔgɔn kanu sira fɛ o bɛ anw ni ɲɔgɔn cɛ sunkalo y'a waati ye de silamɛw an ka hami ni ɲɔgɔn ye gɛlɛya bɛ maaw la bi dɛ ne ma deli k'a fɔ yan cɛ tun bɛ taa safo jiginnen kɔfɛ de ka taa mɔnintɔw ta sunkalo fɛ hali a ma mɛn ka taa mɔnintɔw de ta sunkalo fɛ k'a kɛ ɲɔgɔn kan a n'a ka denbaya bɛ taa kalaya k'a kɛ suguri ye ka taa mɔnintɔw de ta misiri la sunkalo fɛ a n'a ka denbaya b'a kalaya k'a kɛ suguri ye e ma y'a fɔra an kana ji tiɲɛ ko hali n'an bɛ bada la e ma y'a fɔ yan ko n'an bɛ seliji ta kana ji tiɲɛ hali n'a sɔrɔ ji b'i bolo ka robinet dayɛlɛ k'a bila ten i t'a fa ko jaman don ko yaada don ko tiɲɛni don ala tɛ tiɲɛnikɛla fɛ e de b'a facture sara nka ko ala t'i fɛ ni ala bann'i la i bɛ kɛ ji min tiɲɛni ye sini a bɛ se k'i dɛsɛ a facture la dɛ ni ala bann'i la i bɛ kɛ ji min tiɲɛni ye sini e mako bɛna se nin ji in ma tuma dɔ hali i tɛ se k'a min bana dɔw bɛ hadamaden sɔrɔ a tɛ se ka ji bɛɛ min koyi se bɛ ala ye ka fɛn bɛɛ kɛ i kɔlɔsi ala la wa yuhadhirukumullahu nafsa ni ala ye nɛɛma k'i kɔfilɛ i ka baarakɛlaw la i kɔfilɛ i ka baaradenw na i kɔfilɛ i sigiɲɔgɔnw la i kɔfilɛ i sinjiw la i binakɛw ni tɛnɛmusow sew tɛ maaw ye bi koyi degun bɛ maaw la e tɛ ɲumanya kɛ maa si ye f'a kana f'u ye maa dɔ gɛlɛya bɛ mɔgɔ dɔ la nka a ka hɔrɔnya t'a permettre ka taa fɔ mɔgɔ ɲɔgɔn dɔ la kari ɲan ma i ka bi malo latɛmɛ n ye wallahi a ka hɔrɔnya t'a permettre k'a kɛ nka gɛlɛya b'a la ala ko ka mɔgɔw bɛ yen dɛ taarifuhum bisimahum la yasaluna nasa ilhafa ko mɔgɔ dɔw bɛ gɛlɛya b'u la degun b'u la nka u ka hɔrɔnya n'u ka yɛrɛ sen yɛrɛ la o b'u bali ka t'u kungo fɔ mɔgɔw ye mais ko jahili t'u o mɔgɔw dɔn dɛ maa min t'a yɛrɛ kalama k'o t'o mɔgɔ fasɔnw dɔn dɛ olu bɛ mɔgɔ minnu dɔn min bɛna f'u ye kari bi position ma ɲi bi dɛ i t'a lajɛ bi nasɔngɔ tɛ yen dɛ ko ni mɔgɔ min ka fantan dɔn danna o dama ma ko ala ko k'o tigi ye jahili de e ma ye kira ko k'a ye mɔgɔ sɔn ko hali n'a y'aw deli k'a to so kan o don so de ye yɛlɛnkanfɛnw so komi V8 bɛ cogo min n'an bolo bi dɛ yɛlɛnkanfɛnw la sanada de ye so ye ani ɲɔgɔmɛw ko hali ni maa ni o nana k'i deli k'i ka sɔn parce que bolifɛn in kɔnɔ don kun caman b'a la dɛ ale ka songa yɛlɛn in kun caman bɛ a la min ma fɔ e ye dɛ gɛlɛya dɔw tɛ bange hadamaden ka kumakan na a tɛ bange a ka kɛwale la nka hakilima b'a dɔn ko kari ko lahalaya ma y'a bolo salafu salihu dɔw tɛmɛna kunun u tun bɛ yala sigida la de u seliɲɔgɔn minnu bɛ yen u diinɛ baarakɛɲɔgɔn minnu bɛ yen u ka lahalaya ɲini k'a dɔn gɛlɛya min b'u kan k'o ɲini k'o dɔn ka sɔrɔ k'u mago dilan nka anw b'i mago ɲini k'a dɔn ka sɔrɔ k'an sigi k'a k'i n'a fɔ foyi ko maa kelen tɛ se k'a bɛɛ kɛ sa ala ye caman kɛ ye dɛ ala ye maa 10 jɛ k'o ni yɔrɔ de ye kelen ma a ye maa 100 jɛ k'o ni yɔrɔ de ye kelen ma a ye maa 1000 jɛ
o maa ba kelen bɛɛ k'o niyɔrɔ ta k'o di e kelen ma. E filɛ kɛ nin fantan in gɛn cogo min, e filɛ k'i ɲɛ ci nin kan cogo min na, ni e de tun ye fantan ye k'a y'a ɲɛ ci e kan a bɛ bɛn i ma. A ka di i ye wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk. Ɲumanya kɛ i n'a fɔ Ala ye ɲumanya k'i ye cogo min na. Ala m'a fɔ maa si k'i ka ɲumanya kɛ n'i yɛrɛ y'a ye k'a cayara i bolo min na a m'o fɔ dɛ. A ko ɲumanya kɛ Ala an k'a kɛ joli? Tile o tile n kɛ joli kɛ? A ko a tile ko t'a la. Kalo o kalo joli? Ayi don o don joli? Ma nin si ɲini fɛ. Ni Ala y'a k'i ye cogo min na a kɛ fantanw ye ten. Ne y'i bonya cogo min na dɛ, hinɛ mɔgɔw la i bɛ maa mun nisancɛ ten. Dan t'o la o, hakɛ t'o la o. Alakira ko alayhi salatu wasalam, hadisa in bɛ Bukhari kɔnɔ, ko kana tajirun yudayinu nasa fa idha ra'a mu'siran qala li fityanihi tajawazu an la'alla Allah an yatajawaza anna fatajawaza Allahu an. Bukhari yen nakali ko cɛ dɔ a tɛmɛna ka ko aw ɲa, jagokɛla tun don, commerçant tun don, ko a ko a ka baaradenw ma ani minnu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ, a ka denmisɛnninw, ko n'a ye maa o maa ye ni gɛlɛya b'a tigi la, dekun b'a la, n'a ye o mɔgɔ o mɔgɔ ye a ye ɲa a tigi ma Ala kama. Ne de ta ye n ka bitigi ye, minɛnw ye ne de ta ye. N'a ye maa o maa ye ko dekun b'a tigi la, gɛlɛya b'a tigi la, a ye ɲa a tigi ma Ala kama, ko ne ko ten. Baarakɛdenw fana b'o kɛ. N'u y'a ye mɔgɔ o mɔgɔ se t'a tigi ye u bɛ ɲa a tigi ma. Dɔ ye kilo 1 san u b'o ta ka kilo 2 ye parce que se t'a ye. Dɔ bɛ ka hami n ka bi tile la u bɛ sini ni sinikɛnɛ d'o ma, k'o tigi fatulen Alakira ko alayhi salatu wasalam ko Allahu ta'ala yafara ma k'a don alijinɛ kɔnɔ a k'a o ɲumanya kama. Ja hali ka juru don mɔgɔ la k'a dabɔ a tigi dɛmɛni kama, hali n'a tigi b'a sara i ye baraji b'a la. N'i ye juru don maa la, e yɛrɛ filɛ k'a ye sa, sunkalo filɛ ka se, e ka juru bɛ kari la, a se t'a ye k'a sara, a fɔ ko n yafara, o ye ɲumanya dɔ ye o. A y'a mago ɲɛ juru in na ka tɛmɛ o ka di Ala ye dɛ. Kari de ye juru ta ne fɛ, nka tiɲɛna a ka position man ɲi, gɛlɛya nana, degun nana, ban tɛ dɛ. Ala ne yafara, yafa ma. A wele k'a fɔ a ye kari juruko minnu b'an cɛ a banna, walima a tigilamɔgɔ fatura, denw bɛ yen, se t'a denw ye, yatimɛdenw don, a fa de ye ka juru ta, se tɛ denw ye k'a sara, fo yafara i ni Ala cɛ, hali ni m'a fa somɔgɔw ye. N'a juru b'aw fila ni ɲɔgɔn cɛ, hali ni m'a fa somɔgɔw ye, jagoya tɛ ka taa fa somɔgɔw ye ko ne ka juru tun b'aw fa la, o tuma n yafara, a ma s'o bɛɛ ma koyi. N'a sɔrɔ mɔgɔw b'a kalama i bɛ seerew bɔ a la, nka ni mɔgɔ t'a kalama a daw fila ni ɲɔgɔn cɛ. Jagoya tɛ f'i ka taa fɔ a ka denbaya la, ayiwa ne de tun ye juru don aw fa la, n yafara, a ma s'o bɛɛ ma koyi. N'a sɔrɔ ko seerew da b'a la sa, i bɛ se k'o kɛ seerew ka bɔ a kalama. N'an ka juruw caman bɛ kɛ i b'a sɔrɔ mɔgɔ wɛrɛ da t'a la, hali n'a sɔrɔ silamɛya t'o ɲini. Silamɛya t'o ɲini dɛ, silamɛya ye juru ta cogo fɔ, an k'a kɛ ten, o de ka ɲi. Baraji b'o de la, ka Ala ka aya waleya k'a sɛbɛn kɛ seerew k'a la. N'i bɛ yafa i bɛ yafa, n'i b'a fɛ a k'a sara i b'a sara, n'i b'a fɛ ka dɔ bin ka bɔ a la k'ale tun ye ne ka juru ta nka n ye nin hakɛ in bin ka bɔ a la, nin bɛɛ bɛ se ka kɛ. Muhammad bin Salih al-Uthaymin, makan karamɔgɔba tun don, a fatura sisan. Don dɔ a tora ka wajuli dɔ la, wajuli in a b'a ka kitabuw kɔnɔ, a video yɛrɛ fana bɛ yen, a y'a sɛbɛn kitabu kɔnɔ, a yɛrɛ ka kitabuw kɔnɔ, wa video bɛ yen, a bɛ YouTube ni fɛnw sanfɛ, a ye t'a lajɛ. A ko dɔ y'a baro fɔ ale ye, Muhammad bin Salih al-Uthaymin, ko min ye kuma in baro fɔ ale ye k'ale dalen b'a tigi la kojugu, k'o tigi ko k'ale dɔnbaga dɔ bɛ yen, o cɛ in ale muso de tun bɛ ɲumanya k'a ka nafolo la, nka o man di cɛ ye.
cɛ de y'a muso bali ka bɔ o waleya in ma. N t'a fɛ i kɛ n ka nafolo ta k'a di fantanw dɛsɛbagatɔw ma, a dabila. Muso fana y'a dabila. Don dɔ ko cɛ de bɔra ka taa misiri la k'a bɛ taa a bɛ taa seli la ye. Seli bannen cɛ de y'a da misiri la k'a b'a lafiya dɔɔni, cɛ sunɔgɔla misiri kɔnɔ ye. Cɛ ka o sunɔgɔ furancɛ delilikɛla dɔ fɔra cɛ kɔ a ka so. Ado ye kangari da muso ye a kana maga a ka nafolo la k'a di delilikɛla ma. Muso bɔra ka na ka delilikɛla filɛ. Tiɲɛ yɛrɛ la nin delilikɛla in ani delilikɛla tɔw tɛ kelen ye. N'i y'a ye dɔrɔn a yɛrɛ hinɛ b'i minɛ. O don nɛnɛ bɛ yen hali fini t'a kan na. Hali fini tɛ delilikɛla la. A kamana gannen don, nɛnɛ b'a la, a b'i yɛrɛyɛrɛ. Muso yɛrɛ y'a ye dɔrɔn muso ko ayi nin kɔni n bɛ bi ta kɔni ɲɛnabɔ ni nin cɛ nana n b'a fɔ a ye. N tɛ se ka nin jala in segin, nin cɛ delilikɛla in n tɛ se k'a lasegin ta. Ale filɛ ka don su kɔnɔ ka birifini kelen ta k'a di delilikɛla ma, a ko meleke a yɛrɛ la i n'a fɔ fini kelen b'a faamu cogo min na. Kisa a ye birifini kelen ta k'o d'a ma, a ko meleke a yɛrɛ la. Min tun b'ale bolokɔrɔ ye tamaroden 3 a y'o ta k'o di delilikɛla ma. Delilikɛla ye ko dɔn ka dugawu k'a ye. Cɛ de bolibagatɔ bɔra misiri la ka na so, a kamana ganna a bɛ yɛrɛyɛrɛ. Muso ko mun kɛra? A ko a muso ma ko ne ye sogojuguba dɔ de ye bi, ko sogo in k'a ye siran dɛ. Muso ko sogo in ye mun ye? Ko ne de y'a ye i n'a fɔ an kunna alikiyama jɔ don, taafan tɛ maa si la, adamadenw bɛɛ kamana gannen don, bɛɛ dɔnyɔrɔ bannen don, tile ka kalan, tile surunyalen bɛ adamadenw na. Nka ne de balila k'a ye birifini dɔ nana ka na bila ne ni tile cɛ, ka suma don ne la, nka wo 3 bɛ birifini in na, wo 3 b'a la. Tile b'a la ka don o wo 3 fɛ. N ye tamaroden 3 ye, o nana ka na o wo 3 bari. Muso sɔrɔla ka min kɛra a kɔfɛ k'o ɲɛfɔ a ye. Yala ni sogo n'a kɔrɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ o. Birifini ye a ye min di delilikɛla ma. Tamaroden 3 in ye, wo 3 in ye tamaroden 3 in ye. Nin kɔfɛ cɛ ko a muso ma ko bi kɔfɛ delilikɛla fɛn o fɛn n'a fɔra n kɔ yan, hali ni ne ka dumuni don a ta i k'a d'a ma. Ɲumanya ka di Ala ye dɛ. Usaimin a sɔrɔla ka hadisa dɔ fɔ nin kuma in kisa in bannen kɔfɛ, ka kisa in sɔn ji la. I ye dɔnnibaba de ye maɲamana kan. Hadisa in de bɛ kuma in tiɲɛtigiya 100%, sigana foyi t'a la. Alakira ko alayhi salatu wasalam, hadisa in bɛ Ahmadu kɔnɔ, a bɛ Ibnu Hibban kɔnɔ. Ko alakira ko ne ma ni kisi b'a ye, kullu mri'in fi zilli sadaqatihi yawm al-qiyamah hatta yaqdi Allahu bayna an-nas. Ko adamaden kelen o kelen ko a b'a ka sarakati suma de la alqiyama jɔ don. I ka sarakati suma k'i bɛ bila o de kɔnɔ alqiyama jɔ don fo ka taa kiri kɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ, e b'o suma kɔnɔ ye. Ni maa min ka ɲumanya ye e ka sarakati bɔ n'i ka ɲumanya, o kɛla base ye e kunna alqiyama kɛnɛ kan, tɔɔrɔ b'o kɔfɛ. O tigi taara alijinɛ de ye o. An balimaw, Ala ye ɲumanya min k'an ye, sunkalo 2 kɛ se, a bɛna bɛn gɛlɛya waati ma, a bɛ bɛn degun waati min na, an kana an profiter o fɛ ka gɛlɛya. E ma ye sisan an ta ye kabako ye dɛ. Sunkalo mana se anw fɛ yan fɛnw de prix bɛ yɛlɛ. Turu pli ye hakɛ min ye sisan, tulu bɛ san hakɛ min na sisan, ni sunkalo sera a bɛ yɛlɛ de. Munna? Ko k'a da kan ko mɔgɔw mago b'a la. Pour que fɛnw sɔngɔ ka jigin dɛ, dɔ de bɛ fara a kan. Minan tacogo ma yɛlɛma, fɛn ma fara minɛnw sɔngɔ kan, nka minan min b'a ka bitigi la ale b'o de mara. Sunkalo mana se a b'a labɔ ka dɔ fara prix kan. O ye haramu de ye o. Fɛn prix ye min ye a feere o la, nka gɛlɛya nalen walima ka i ka minan dogo k'a stocker wo kɔnɔ ye, ni tɔw ta banna e b'i ta bɔ ka sɔrɔ k'a feere k'a prix caya, silamɛya kɔnɔ o ye haramu de ye o. A b'i f'o ma ko al-ihtikar. Al-ihtikar o ye haramu de ye dɛ. N'i y'a bɔ i y'a ta ni gɛlɛya min i b'a feere n'o gɛlɛya ye, nka foyi ma don e t'a la.
ele mbe gɛlɛya se mɔgɔw ma alakira do ye mɔgɔ danga mbe gɛlɛya se ale manto ma ko ala maa o maa bi gɛlɛya se ne manto ma i ka gɛlɛya don a tigilamɔgɔ ka denbaya la i ka gɛlɛya se a tigi ma laala tuma dɔ e ka gɛlɛya a tɔɔrɔ man bon manto kan nka alakira ka danga o bɛ se k'e ka du ci dɛ an ka hinɛ ɲɔgɔn na an kana an profiter gɛlɛya fɛ ka dɔ fara a kan an b'o de gɛlɛya ma se hakɛ min ma an b'an profiter o de fɛ ka dɔ fara an ka fɛnw sɔngɔ kan hali ni bɛɛ ye dɔ fara a ka fɛn sɔngɔ kan e y'i ta min na i b'o prix dɔn i bɛ deli k'a feere min na sunkalo mana se a feere o kelen na n'i ma se ka fɛn kɔni bɔ a la kana fɛn fara a kan salon glasi sanna hakɛ min na yan aw b'o prix dɔn glasi min bɛ feere dɔrɔmɛ 10 k'o yɛlɛn dɔrɔmɛ 20 ka taa n'o ye fo 100 parce que courant tɛ yen mɔgɔw mako bɛ jisuma na a bɛ e de kelen bolo hali n'i ko 200 a den kelen mɔgɔ b'a san kabako don quoi maaw ye glasi feere sɔngɔnna yan salon a ka bon hakili ma glasi dama k'a sɔrɔ u ye alakira ɲininka alayhi salatu wasalam ko alakira ko sarakati jumɛn bɛ yen n'a baraji ka bon ni sarakati bɛɛ ye alakira ko saqyul ma ko ka mɔgɔw lamin ji la mɔgɔw lamin ji la a bɛɛ tɛ forage sen ye o a bɛɛ tɛ kɔlɔnsen ye o ɛ sunkalo sera kari filɛ a mako bɛ jisuma na e y'a la min a la i tɛ don a kɔnɔ wa kari filɛ a mako bɛ gilasi la e bɛ se k'a feere a ma i y'a d'a ma ala kama i tɛ don a kɔnɔ wa tɔw bɛ k'u ta da gɛlɛya ne ta n b'a to a prix kɔrɔ la n b'a feere silamɛw ma o ye dɔ de ye o ye ɲumanya dɔ kɛ o ni ala ye lafiya ala ye hɛrɛ k'e ye dɛ a ye hɛrɛ k'e ye dɛ a ye du d'i ma ka gilasi dilanfɛn d'i ma o tɛ maa min bolo don n'a sɔrɔ k'e de tun ye fantan ye dɛ e k'i suma fantanni ma dɔrɔn nafolo dɔw bɛ yen barika t'a nafolo la dɛ walahi n'i y'a tɔnɔ caman sɔrɔ ala bɛ ko si ma k'a bɛɛ halaki a b'a bɛɛ tiɲɛ wa hali n'a ma tiɲɛni don e kunna diɲɛ kɔnɔ yan aa don dɔ bɛ na o don t'i ma hɛrɛ ye dɛ an k'a to sunkalo in an ka ɲɔgɔn dɛmɛ fanga min bɛ silamɛw la bi diɲɛ kɔnɔ bi n'an y'an tɛgɛw di ɲɔgɔn ma ka hami kɛ kelen ye i n'a fɔ alakira tun b'a kɛ cogo min na an bɛ lafiya min na a bɛ ban pewu de koyi a bɛ ban pewu an yɛrɛ bɛ ka dugawu kɛ ko ala ka silamɛya kɔrɔta nka anw t'a fɛ k'a kɔrɔta o bɛ jaabi cogo di sunkalo fɛ an bɛɛ tigɛ jannen bɛ ala izal islam wal muslimin ala silamɛya dɛmɛ ka silamɛw dɛmɛ nka e yɛrɛ balima silamɛ fili kɛrɛfɛ o yɛrɛ tigɛ jannen bɛ nɔfɛ a bɛ k'a fɔ ko amin a muso fila man kɛnɛ se foyi ta ye e bannen bɛ k'a dɛmɛ o dugawu bɛ taa min n ko dugawu n'a kɔrɔ bɛ taa ɲɔgɔn fɛ de dugawu n'a kɔrɔ olu fila bɛ taa ɲɔgɔn fɛ de ala y'a to maaw ka hinɛ ne la ala ne ka maa ye maaw bɛ mɔgɔ min makari min na e yɛrɛ tɛ hinɛ maa la o dugawu bɛ jaabi ala y'a to ne denw kɛ ka dugawudenw ye ala y'a to ne denw kɛ ka barikadenw ye e yɛrɛ tɛ dugawuden ye k'a ɲɛsin mansa ma o dugawu bɛ jaabi ala n b'a ɲini fɛ k'a to ne cɛ kɛ n kanu n cɛ ka kɛ n fɛ i bɛ k'o dugawu kɛ e yɛrɛ t'i cɛ fɛ cɛ bɛ min fɛ e t'o fɛ o bɛ kɛ fɛ cogo di sani i ka dugawu kɛ ala k'i cɛ k'i fɛ cɛ bɛ min fɛ e bɛ k'o de fɛ cɛ tɛ min fɛ i b'o dabila o tuma n'i y'i kolo ala ye k'i kolo i cɛ ye k'a ka hakɛ dafa i b'i tɛgɛ ja o kɔfɛ ala i ko ne ka min kɛ ne y'a kɛ o tuma ala n kanu don n cɛ la ala i ko ne ka min kɛ n y'a kɛ dɛ n kanu don muso la nka e kan ka min kɛ e bannen b'i ka devoir ma nin kan ka min kɛ ko nin k'o kɛ e ye o de kama an ka kɛlɛ tɛ ban koyi an ka kɛlɛw tɛ se ka ban furu kɛlɛw tɛ se ka ban fɛ yan parce que ni cɛ kuma ni ɲɛna e yɛrɛ min y'alimami ye fa bɛ don i la quoi cɛ mana kuma i ɲɛna k'a fɔ muso bɛ tan muso bɛ tan muso bɛ tan a bɛ k'i ɲɛna ko ni muso kɔni nin ye Abu Jahali muso de ye wa ni muso yɛrɛ fana kuma n'i ɲɛna n cɛ bɛ tan a bɛ tan a bɛ tan i bɛ ala kali ko nin cɛ ko kafiri don o kama an bɛ jamana min kɔnɔ bi ni muso kuma n'i ye a kuma bila kɛrɛfɛ f'i k'a cɛ lamɛn
ni cɛ kuma n'i ye a kuma bila kɛrɛfɛ f'i k'a muso lamɛn n'i ye muso jaabi yen ten i ma cɛ lamɛn lahara i bɛ se kungo ma dɛ san ka kuma bɛɛ ye kuma fankelenma de ye ni min bɛ kuma u b'a fɔ k'a daja a yɛrɛ la ni min kɔni bɛ kuma u bɛ kuma k'a daja a yɛrɛ la ale fiɲɛ fɛn fɛn bɛ yen a bɛ o wo bɛɛ bari-bari a b'o bɛɛ girin-girin a jo dama a b'o la kɛlɛ e de bɛ se ah non vraiment i cɛ in a y'i tɔɲɔ koyi non nin cɛ nin tɛ silamɛ ye o subhanallah e ye dɔ in lamɛn yan ni haramu de ye silamɛya kɔnɔ silamɛya y'a haramuya maa fila mana kɛlɛ i kɛ kelen lamɛn k'a sɔrɔ i ma kelen lamɛn ka sɔrɔ ka jaabi kɛ o tɛ daga f'i k'a fila bɛɛ lamɛn tuma silamɛw an k'a to an hinɛ kɛ ɲɔgɔn min na an makari kɛ ɲɔgɔn min na sunkalo min bɛ nalen nin ye an k'a kɛ jurumu yaafa ɲinini kalo ye ala fɛ alakira y'a fɔ man sɔma ramadana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi ko ni maa min ye sunkalo sun limaniya kama k'a sun baraji ɲinini kama k'a kɛrɛnkɛrɛn k'a kɛ ala kelen kama k'i jurumu fɛn fɛn tɛmɛna ko ala b'o bɛɛ yafa a y'a fɔ tuguni man qama ramadana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi ko ni maa min ye sunkalo su jɔ k'a su jɔ ni nafila ye i bɛ tilefɛla sun i bɛ sufɛla jɔ nin fɛn fila de bɛ ɲini silamɛw fɛ an ka tilefɛla sun an ka sufɛla jɔ ko ni maa min y'a su jɔ ni nafila seli ye k'a ye jurumu fɛn fɛn kɛ ko ala b'o bɛɛ yafa n'a ye ko in kɛ ala kama ka tilefɛla sun ka sufɛla jɔ i bɛ baliku dɔw y'anw fɛ yan a sera sun ma a tɛ sun somɔgɔw t'a fɔ a ka sun a bɛ cɛw la a bɛ musow la dɔw bɛ sun bila hali kun t'a la mayi alimami Malik ka mazahabu la n'i y'i tugu ka tile kelen bila sunkalo la i b'a sara tile 60 de o ye Malikiya ka mazahabu ye n'i y'i tugu ka tile kelen bila sunkalo la bana t'i la taama tɛ foyi Malikiya fɛ yen i b'a sara tile 60 de kalo 2 nka dɔnnibaa tɔw ko non ko tile kelen b'a wasa nka o tile kelen min bɛ su i fɛ n'i bɛn'o bila sunkalo nɔ na a t'a wo bari dɛ a bɛ kiiri in de bin ka bɔ i kan juru tun b'i la i y'a juru sara a banna mɛ hali n'i ye tile 1000 sun a tɛ se ka sunkalo tile kelen wo bari parce que sunkalo tile kelen o y'a dama tile kelen de ye o ɲɔgɔn tɛ tile tɔw la o a tile 2 o y'a dama tile de ye o ɲɔgɔn tɛ don tɔ tilew la o wa fo ka taa sunkalo sa a tile o tile i t'o ɲɔgɔnna sɔrɔ diɲɛ don tɔw la o tuma hali n'i y'a sara a bɛ fɔ ko a juru t'i la ni maa min y'i da ka sunɔgɔ ka i tugu ka réveil bila 8 heures la e b'a dɔn ko fajiri ye fo sisan fo 6 heures ye e ye réveil bila 8 heures la yala fajiri ko bɛ kɔnɔ dɔnnibaw ko ni maa min y'a tugu k'a ka réveil bila 8 heures la tile bɔlen kɔfɛ k'o kɛ laada ye k'a tigilamɔgɔ kafiriya la maa min b'i tugu k'a ka réveil bila tile bɔlen waati la k'o k'a ka wuli waati ye k'o k'a ka laada ye k'a tigi kafiriya la kojuguba don dɛ seli tɛ tulonkɛfɛn ye dɛ sunɔgɔ ye n ta bi o bɛ faamu n ye téléphone bila n na réveil sɔnna n sɛgɛnna n y'a fa o bɛ faamu mais k'a kɛ laada ye ne tɛ se ka wuli de fajiri kɛ diɲɛ nka n tɛ se ka taa misiri la nka n'i ko sini fajiri a ye na n bɛ miliyɔn 1 d'aw bɛɛ ma yan sisan e k'a lajɛ ban ye n'a bɛna ou bien n'a tɛna n'i ye wariko bila la sisan ko sini fajiri n'a ye maa min sɔrɔ yan an bɛ miliyɔn 1 d'a bɛɛ ma min ko a tɛ se ka na e k'a lajɛ ban ye a bɛna sisan a bɛ kɔn bɛ ɲɛ yan parce que wariko don an k'an cɛsiri nin ye waati kunkurunin dama de ye an ka nafila in kɛ k'a ɲa ni misiri in olu ka suma ninnu ka teli minnu ka teli n bɛ t'olu fɛ yen a kɛkun tɛ sumaya ni teliya ko ye o k'o kɛkun ye ala ɲini de ye hali don dɔw bɛ se ka kɛ e yɛrɛ ma foyi t'i la koyi nka i sɛgɛnna tiɲɛ na bi i sɛgɛnna a dama tɛmɛna sɛgɛn barika bonyana a don nafila to yen i ka lafiya sariya ye nin bɛɛ d'an ma ne sɛgɛnna n tɛ se k'a bɛɛ kɛ nka n bɛ se ka arakan 2 seli n'a o kɛ i ka taa so ne bɛ se k'a bɛɛ kɛ n bɛ se ka taa so ka dɔ wɛrɛ far'a kan taa dɔ far'a kan so
fenye wa alaysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura foyte adama den fa min bara o ye min bara soni binayi do fene bu daso fo sali ban watini na fla banduma de ale bina be wati de ma abaka sa fo sali na bena na fla to ma wa garsege na ma ben fe ma fene abitaso ile ki rede nagam kalo kelen tewa sona bina bansisa ala yi shida be bansisa munu nya ke ka nya ani emi nya ke ka tien aw bina nya wa nyona sisa aw be kara kelen min tum bana suma na be tedaga si sungulo tlegan fe sungulo banen ko fe an ref ne bina nga tedaga si an be kara kelen ibana ala ko ma min kama an fle kana o ke sisa ala jenyi nin ko fe nga eni ka kungo la hariba soro nyayi dan fara min ban cey ni kungo do mu'minu munun sona ka ala ka yamor ya kam wa sarafe ul lafiya lendu ya rabbi ala kan lafiya aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim alhamdulillahi wa kafa wa salatan wa salaman ala ibadihi alladhina istafa amma ba'd ambal mawu sungolo yi anga duwawu caya anga duwawu caya an yɛrɛ kun ye ka duwawu caya silamɛ manton bɛɛ ye an k'an sugun kɛ kelen ye an k'an kanw kɛ kelen ye n'a fɔra kalo yera kira ye min fɔ o la bato sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi n'a fɔra kalo yera sun n'a fɔra kalo yera sun bila nka anw ka karamɔgɔ b'an ka dugu la o ma ci bila fɔlɔ ka na ko kalo yera ne tɛ sun dɛ ko tɛ karamɔgɔ ko ye ko ye ala ko de ye sahabaw ye sun dɔw kɛ kira m'o kalo ye o sahabaw de y'a ye kira yɛrɛ ma a y'a ɲana u y'a ye kana fɔ kira ye an y'a ye kira ko a y'a ye ko hɔn an y'a ye a y'a fɔ ko maaw ka sun o ye kira ye e bi ban sun ma k'i karamɔgɔ de ma ci bila fɔlɔ k'e kɛ sun o tuma e bɛ su karamɔgɔ de ye i karamɔgɔ de ye kira ye a ka bon ala kira ye maaw ye kira ye kalo ye kira tile kira yɛrɛ m'a ye kana fɔ kira ye anw y'a ye kira ko y'a ye ko hɔn y'a ye a y'a fɔ ko bɛɛ ka sun i ye kalo ye dɔrɔn sun dɛ kana mɔgɔ lamɛn dɛ i t'i fa lamɛn o la i t'i ba lamɛn o la i tɛ karamɔgɔ lamɛn o la karamɔgɔ min yɛrɛ b'a fɔ e ye kana sun kalo yelen kɔfɛ o tɛ karamɔgɔ ye walayi o tɛ karamɔgɔ ye e kalo yelen kɔfɛ kana sun an ka kalo si tɛ dafa a bɛɛ ye 29 ye kira ye sunkalo 9 de sun hijira san 2nan de sun wajibiyara ala kira kan hijira san 2nan ala kira fatura hijira san 11 na san 2nan sunkalo a y'o sun parce que sunkalo faridala kira kan hijira san 2nan ka bɛn shaban kalo ma an filɛ sunkalo mangɔnɔ min na nin ye ala ye sunkalo faridaya ala kira kan a taalen madinɛ hijira san 2nan ka bɛn nin kalo ɲɔgɔnna dɔ de ma o tuma ni nɔ kan ta o ye sunkalo ye san 2nan a y'o sunkalo sun san 3nan sunkalo a y'o sun san 4nan san 5nan san 6nan san 7 san 8 san 9 san 10 sunkalo ala kira y'o de sun 11nan kira fatura k'a sɔrɔ sunkalo ma se o tuma an b'a ye nin na k'a fɔ a ye sunkalo 9 de sun san 2nan sunkalo k'a daminɛ o la ka taa bila san 10nan sunkalo la 11nan a fatura ka bɛn a ka bangeli kalo ma rabi unil awwal a bangera ka bɛn a fatura ka bɛn o ma o y'a sɔrɔ sunkalo ma se o tuma a m'o kalo in sun o kalo o sunkalo 19 in min dafara 2 a tɔ bɛɛ kɛra 29 ye min dafara o ye 2 ɲɔgɔnna de ye tɔ bɛɛ kɛra 29 ye wa ala kɛra de ko ashahru 29 yawman ko kalo ko ye tile 29 de ye ko ni bugun donna ni sanfɛla cɛ an ma se ka kalo ye an ka tile kelen fara a kan k'a dafa tile 30 la a lasulu ye 29 de ye mais n'an ma se k'a ye an bɛ kelen fara a kan k'a dafa 30 la n'a fɔra kalo yera sun n'a fɔra yera bila n'a fɔra k'a kɛra fili ye tiɲɛ na an tun kan ka sun nka tile kelen ye an da kelen sara ma ban wa gɛlɛya t'a la o kɛlɛ ko tɛ o n'a fɔra a yera sun n'a fɔra a yera sun bila n'a fɔra a kɛra fili ye dɛ kelen y'an da kelen sara a ma ban mais anw bɛ kuma min kɛ sunkalo dontɔ i bɛna ye sisan san yɛrɛ bɛɛ maa min tɛ farafinkalo jate dɛ
o de ka kuma ka ca sunkalo dontɔ ka tɛmɛ diɲɛ maa bɛɛ kan a ka kuma ka ca hali alimami ta ye non u y'a ye o jɔ a ma ye o u y'a ye ne ko u y'a ye hakili la ko minnu bɛ k'a ɲini ko maafuw de don wa n ko karamɔgɔw de don n k'i ka alimamiw de don jinɛ moriya tɛ yen koyi n'i y'a ye t'a fɔ dɔrɔn k'a yera hali n'i y'a ye n'a fɔ an ye k'a yera an b'a fɔ mɔgɔw ye k'a yera a banna fili bɛ se ka kɛ waati bɛɛ an kana nin ko bonya k'a tɛmɛ a dan kan an ka don sun na ɲɔgɔn fɛ an ka bɔ ɲɔgɔn fɛ i b'a sɔrɔ tuma bɛɛ o san tile 3 k'o don mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ sunko la yan dɔw sunna bi ka dɔw sun sinikɛnɛ ka dɔw sun sinikɛnɛ ka dɔw sun jamana kelen kɔnɔ a bɛɛ ye dɔrɔn anw t'a fɛ k'a kɛ kariw ta ye taabolo ko tɛ sun na dɛ n'a fɔra yera an ka sun n'a fɔra kalo yera a ye sun bila an bɛ dugawu kɛ k'a ɲini ala fɛ kalo in ala k'a s'an ma ni hɛrɛ ye ala k'a bato nɔgɔya an ma a jurumu yafa ya rabbi ala k'o di an ma degun min bɛ an kan nin waati nin kɔnɔ ya rabbi ala k'a degun wuli ala k'a degun wuli ala ka bɔda hɛrɛmaw k'an ye sunkalo ala k'a musakaw nɔgɔya an bɛɛ ma ala k'a musakaw nɔgɔya an ma ala ɲɛsiranya ala k'o di an ma a limaniya ala k'an garisɛgɛ o la ala ɲini sɛbɛ la a kɔnɔ ya rabbi ala k'o farifoni don an na n'an ye ɲuman minnu kɛ a kɔnɔ ya rabbi ala k'olu ɲumanw minɛ an ye ala k'olu ɲumanw minɛ an ye an ka jamana ya rabbi ala k'a basigi ala k'a kolosuma degun minnu bɛ a kɔnɔ ala k'a degun ban tɔɔrɔ minnu b'a kɔnɔ ala k'a tɔɔrɔw ban ala k'an kanu don ɲɔgɔn na ala k'an don da kelen fɛ ala k'an bɔ da kelen fɛ ala k'an balo silamɛya kan ala k'an fatu limaniya kan diinɛ ya rabbi ala k'a dɛmɛ ala k'an fara dɛmɛbaw kan diinɛ jugu ala ka hakiliman diw ma ni min tɛ hakili sɔrɔ ya rabbi ala ka diinɛ lafiya ka bɔ a tɔɔrɔ ma diinɛ ya rabbi ala k'a dɛmɛ ala k'an kisi kafiriya ma ala k'an kisi fantanya ma ala k'an san yɛrɛ kɔrɔ ala kan'an dulon maa la اللهم إنا نسألك الثبات في الأمر والعزيمة على الرشد ونسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك ونسألك شكر نعمتك وحسن عبادتك ونسألك قلبا سليما ولسانا صادقا ونسألك من خير ما تعلم ونعوذ بك من شر ما تعلم ونستغفرك لما تعلم إنك أنت علام الغيوب اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.